Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Karamɔgɔw, aw ni ko. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔ la nin waati in na, ni k'an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan waati selen, jɛmukan min ni an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gingirilen fi simo sɛgɛn kankuru maɲumanbaliw, olu ye minnu bɛ tunin kɔrɔ degun ni ka tuba kɔrɔ degun, ka fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so ni ka na bunadamadenw k'a dɔn k'a fɔ olu ni na hinɛ. An bɛ o donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ kan, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama kɔrɔlen ko, ne bɛ sigi ka aw baro ni kumaso in kɔnɔ yan ni ka aw la nisɔndiya, ka baro caman kɛ aw fɛ. K'a dɔn k'a fɔ bi ye janvier kalo tile 21, san 2024. O gun kan, an bɛ an kanuba na lafasabaw, olu fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi ka d'an ka somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Jɛ baara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ale ma, ka k'a fɔ Sanankuruninkaw ka yaya, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Burama Kulubali, prince le saoudien, ka k'a fɔ ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se ka k'a fɔ arajo Arc-en-Ciel cakɛla fɛn fɛn ni olu bɛ réseau Mabilon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛden ɲɛmaw kumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen, arajo Tisan na, ka k'a fɔ tonton Bekayi Kɔnɛ, ale tigɛw bɛ nɛgɛw karafe la ye nin ka duman ninnu ta ka di kanuba ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ, ale bɛ ka kow lakɔlɔsi sisan nka Amadu Ture tigɛw bɛ nɛgɛw karafe la ye, a bɛ faamu. An bɛ foli di aw bɛɛ ma. Nɛgɛ karafe, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. N bɛna sigi baro kɔnɔ donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ, donsokɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ aw sigilen don arajo Arc-en-Ciel ale la studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso nɔrɔmaba in ale kɔnɔ yan bi. K'a dɔn k'a fɔ ne bɛ yan bi k'aw baro, k'aw la nisɔndiya tiɲɛ ani tilennenya kan ani bonyaw caman kɔnɔ. Minnu b'a la ni ka lamɛn yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka farafinna den minnu bɔlen bɛ ni ka t'u sigi farajɛla, k'a fɔ ni olu ye an ka jɛmukan ninnu kanu ka kɛ an ma jigiw ye ni ka kɛ anw ma, k'a k'a fɔ sankɔrɔtabaw ye, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nin waati in na. Kɛrɛnkɛrɛnya na, an bɛ jɔnkun ta, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na fɔ Faransikaw fɛ yen, yɔrɔ k'a fɔ n ka numu don, maraka numu don, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se karamɔgɔ Berete ale ma, Fuseni Sangare Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Yakuba Berete Faransikaw fɛ yen, fantan fɔlɔw ba an'u jigiya an'u ɲɛjɛ yɔrɔ. Fatim Sidibe an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka bɛɛ lajɛlen bɛ donsow ka bonya de kɔnɔ. Donsobaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo yan. Minnu bɛ Manden ni Wasolo, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kɛrɛnkɛrɛnya na, Miiri Moribo Ja, Moribo Simakan, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Ka foli di Saka Jakite Sato ale ma. Donsoya dɛmɛbaw de ko don, an b'u fana sɔrɔ ni k'aw fo. Jigiya minɛn talen don k'a sigi association Jigiyabulon maaw olu kɔrɔ, karamɔgɔ Sɛkumaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw yarɔ. Ni Ala sɔnna ma, u tun bɛ Bugunikaw ka yan min y'u ka festival belebeleba min ni a b'i boloda san o san Bamakɔkaw fɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Ba la. Yɔrɔ k'a fɔ tako 9nan bɛna kɛ ɲinan san kɔnɔ, ni a bɛna daminɛ marisikalo tile 7, tile 8 ni ka kuncɛ tile 9. Ni Ala sɔnna ma, u bɛna na ka na donsow baro ka u la nisɔndiya. Donsoya dɛmɛtɔn fɛn fɛn ni olu bɛ yen waati n'an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Jigiyabulon, Cɛbɛn Kɛnɛ, Rakimali, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Sɛmɛyiri badabada, foli bɛ d'u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ kan, an ka jurufɔ kɔnɔw fɛn fɛn n'olu bɛ yen, ni kɔrɔ kelen bɛ ni k'u sigi so bi, minnu yɛrɛ tigɛ bɛ juru wɔrɔ in ale kan, denjuru ni sanubajuru ni bajuru, yɔrɔ k'a fɔ ni ka cɛw la dusu, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. An b'aw fo, aw ni ko aw dansɔgɔ, aw ni ta ani gbene. K'a ka fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi, baro bɛ sɔn ka diya. A bɛ baraku kɔnɔ bara na donsoya kɔnɔ kan denkɛ juba kɔnɔ Segu Maro donsoya kalanden kan. Ala kabaya juru kan. Tumutu daga diyale donsoya kɔnɔdenni wɔyɔ kan. Ala man kabaya juru kan. A bayangara badu diyara donsoya kalanden gese kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka dugu maramasaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, dugutigilakaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo, ka taa se an ka ngolomasiri tabaw ma, baba gouverneur a n'a ka cɛdenw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tile in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Jaka kɔnɔ wɔyɔ kan. Ala man kabaya dununkan ya. Ala kaba donsoya kaba segin dɛ. N'an y'olu sɔrɔ ni ka olu fo bi tile in na, an bɛ eaux et forêts sɔrɔ ni k'aw fo, barisabula olu ni donsow de ɲɔgɔn cɛ kɛ ɲɔgɔn ye, olu ni donsow de ye jɛkoma ɲɔgɔn ye. Donsoya kɔnɔ wɔyɔ kan. K'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Diinɛ ɲɛmaa fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. Kɔnɔden wɔyɔ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, jɛmukan tɔgɔ de ye ko Dankun Kɛnɛ. Arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso ye waati min ɲini an ka donsobaw fɛ, ni donsobaw yɛrɛ fana sɔnna ni ka waati nin yɛrɛ fana ɲini arajo Arc-en-Ciel yɛrɛ fana fɛ, waati sera, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo, k'aw ni ko k'aw dansɔgɔ. Baro min n'a bɛ kɛ bonya ni karama ani basigi kɔnɔ kɔni, ni ka aw bɔ ɲɛnafin na, aw denkɛ n'aw balimakɛ, aw ka kalandennin fitinin Bakari Sangare Namara Faama. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yarɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen, o y'an sɔrɔ Kɔnɔwarikaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Subure mara la ye kɔni, Subure sous préfecture la ye, Yabayo. An tun taara an badenkɛ a n'an terikɛ a n'an kanuɲɔgɔn ale ka baro kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yɔrɔ a baro kɛnɛ kan, hakilina camanw sɔrɔla ye. Subure donsow, an b'u fo, karamɔgɔ Umaru Banba a n'a ka donsodenw, ka taa se Subure donsoba ma nin waati na, ko n'u tulo kasira k'u tɔgɔjugu t'an da kɔni. Ye jɛmukan waati selen, donsow ka kɛnɛ ye kɔni, jɛmukan min n'a tɔgɔ dalen bɛ donsow ka kalikan na, ni o ye dankun ye. O dankun kɛnɛ kan bi, an dɛmɛba n'an dɛmɛdɛmɛbaw, an t'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. Tamara Production cɛdenw, an b'u sɔrɔ ni k'u fo Faransikaw fɛ yen nin waati na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yɔrɔ ni jɛmukan in banna, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Tamara Production ale sanfɛ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye. Manden ni Wasolo donso kala ka saka balo ka fɔ ale ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo yan bi. Bamakɔ soma y'a ɲɛɲini dɛ, ni tɛ ɲa somaya kɔ n k'i sa ɲɛɲini. Sa ɲɛɲini na. Bamakɔ marifatigi lunga y'a ɲɛɲini. Mako ɲini na, k'i y'a laɲini. Tiri maɲalo lɛ n k'i sa ɲɛɲini, ni tanya mɔgɔ mara kɔ n k'i sa ɲɛɲini ɲɛ. Turoya ni n ka bɛɛ ɲɛɲini wa ani masakɛya ni n k'i sa ɲɛɲini, balakɔrɔ k'i sufi n k'i ɲɛ. K'i sa ɲɛɲini. Dununga ni n k'i A y'a ɲɛɲini na kabako. Mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ gansan f'i m'o ɲɛɲini dabula ye. Ani kɔmɔko ni n ka fɛn ɲɛɲini ne dɔrɔn k'i y'a ɲɛɲini na tubabu siya kan k'i sa ɲɛɲini mɔgɔ ɲɛmɔgɔ y'an ka fɛn ɲɛɲini na Siga tɛ kuma in na. K'i so ɲɛɲini na Sirima ɲalo lɛ k'i Sa ɲɛɲini kabako. I denkɛ Moribo n ka y'a ɲɛɲini. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, an ka cun ni ka sumaya bi tilegan in na. N'an ko ka baro cun ka sumaya bi tilegan in na, kanubaw ka se ka faamuya dɔ fana sɔrɔ a la. Lamɛnbaa jɛkulu, aw yɛrɛ fana ka k'a fɔ faamuya dɔ fana sɔrɔ a la. Sa ɲɛɲini. Nin tɛ baro ye wa? Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ne m'a fɔ ye n'i bɛ baro baro daminɛ, kɛrɛnkɛrɛnyana jɛmukan donsongɔni jɛmu in, n'i ye donsongɔni fɔw lamɛn, i bɛ baro sen sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ kuma sen yɛrɛ fana sɔrɔ a kɔnɔ kɔni. An tɛna ni dɔnkilidakan in ta bi k'a kɛ baro sen kɛrɛnkɛrɛnnen ye dɛ, nka an bɛ don a kɔnɔ ni k'a tɔmɔ tɔmɔ ka hakilina kumaba kumaba kumabaw ta a kɔnɔ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi tilegan in na, jɔnni y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn? Nɛgɛ kɛrɛfɛ, jɔnni y'a ɲɛɲini ni k'a ɲɛ dɔn k'i sigi a kan? O dankɔrɔba ye jɔnniw ye bi tilegan in na? Isa ɲɛɲini kabako. N'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, nɛgɛ kɛrɛfɛ, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, n'i m'a ɲɛɲini ka sɔrɔ k'i sigi a kunna, a bɛ fɛn fila de bange i la. Fɛn fɔlɔ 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 fɔlɔ, o ye malo ye. Sabanan, o ye lebu ye. Naaninan, i tɛ bɔ foyi, i tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ n'i kɛra k'a fɔ ni nimisa tɛ. Ala k'an kisi nin fɛn damadɔ ma. A m'a fɔ e ye ko n'i bɛ fɛ ka kɛ donso dumanba ye, k'i ka donsoya in ɲɛɲini k'a kalan ni k'a ɲɛdɔn. Donso denmisɛn minnu y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn ani minnu yɛrɛ fana bɛ s'a la, kelenw tɛ. An bɛ kanubaw fo. Karamɔgɔ Kulunga Alasani, Alasani Seyidi, an b'a sɔrɔ ni k'a fo a barika. Ɲɛɲini nɛgɛ kɛrɛfɛ. N'i ma ɲa k'i bɛ kɛ doma ye, e k'i jija i ka domaya ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn bani. N'i ma ɲa k'i bɛ kɛ soma ye, e k'i jija i ka somaya in kalan ni k'a ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn. N'i ma ɲa k'i bɛ kɛ jinɛtigi ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ, jinɛko bɛ kalan de, a bɛ ɲɛdɔn, a bɛ ɲɛɲini fana de. O n'a ɲɛdɔn tɛ la dɔrɔn, ka taa kɛ sugo kana ngali ye ten. Ayi, ayi, ayi. Min y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn, o ni min m'a kalan ni k'a ɲɛdɔn, olu tɛ kelen ye. Karamɔgɔ Alasani, i ka cadeau diyara n ye, nka waraba de nege bɛ na. Je vais lion kɔni, waraba kɔni. San ɲɛɲini na kabako. E bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ commentaire la. Mɔgɔ ɲini na n k'i sa ɲɛɲini. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, bi tilegan in na, jɔnni y'a ɲɛɲini, jɔnni y'a ɲɛdɔn, jɔnni y'a kalan ni ka s'a la, jɔnni kɛra dɔnbaga yɛrɛ yɛrɛw ye ni ka bunadamadenw mago dilan a kɔnɔ kɔni? I kɛra soma ye, i kɛra doma ye, i kɛra woyinba ye, i kɛra fɛn o fɛn ye, jɔnni y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn? A ɲɛdɔnbaga dɔgɔyara wa, kɛbaa yɛrɛ fana dɔgɔyara. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yanni ka taa se bunadamadenw mago dilanni ma, mɔgɔninfin magosaraw de cayara bi. Jɔn ye dɔnnibaa ye de wa? Jɔn yɛrɛ fana ye donsokɛ ye de? Jɔn y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn? Jɔn yɛrɛ fana y'a kalan ka s'a la fana kɔni, bonya ni karama ani barikatigiya yɛrɛ fana kɔnɔ kɔni? Ee, kabako. I mɔgɔ la don ɲɛɲini muso y'a furukɛba don nin sa ɲɛɲini na kabako. Muso y'i la kunba kɔnɛ, n b'i fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, hali n'i bɔra k'i bɛ taa garijɛgɛ ɲini na jamana kɔ kan, n'i m'a ɲɛɲini, i t'a ɲɛ sɔrɔ. E ma ye ne ka mumuni kɔnɔ y'a ɲɛɲini, o y'a ɲɛ sɔrɔ wa? Nafolo kɔrɔ tigi kɔnɛ, Faransikaw fɛ yen kɔnɛ. A dubabu saka Isa ɲɛɲini na, ne ka jɔnkunda y'a ɲɛɲini, a y'a ɲɛ sɔrɔ fana. Ɲa ɲɛɲini na. Isa ɲɛɲini. Ila sejoya bara nengi ɲa ɲɛɲini na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i mana kɛ dusungɔni fɔlaba ye. Dunun nengi ya ɲɛɲini maro. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'i ma dusungɔni ko in ɲɛɲini, i t'a ɲɛ sɔrɔ. Donso maro ngi ya ɲɛɲini. Togoya ki ya dusu lengi. Isa ɲɛɲini na, kabako. Togoya ka ya sidi. Isa ɲɛɲini na. Juruba kɔnɔ nga N y'a ɲɛɲini, kabako. La tala dunun. Isa ɲɛɲini, kabako. Ne wale koro wale dala ne ko ɲɛɲini. Kunyalaka ya donso musangi ɲa ɲɛɲini. Kalaka donso damangi Isa ɲa ɲɛɲini na. Nina cɛkura ngi Isa ɲa ɲɛɲini na, kabako. Batɔgɔ ma fɔ ngi ɲo ɲɛɲini na. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la. Dusukɔnɔ kanubaw, an bɛ donsobaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo bi tilegan in na. An bɛ sɔgɔ ni Segu jan Batirina ko de, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ka k'a fɔ musolakura kulu sanfɛ, lɔnni kulu sanfɛ, ko ne ko kan ni ko yabayokaw fɛ yen nin waati in na. Karamɔgɔ Umaru Banba, a bɛ a n'a ka kalandenw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ka taa Kɔnɛdugu, ka k'a fɔ Subire mara la ye kɔni. Karamɔgɔ Bakari Sidibe, Sɛbɛnninkɔrɔ Burulayi, Sɛbɛnninkɔrɔ Burulayi denkɛ Bako de ko don, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ yarɔ a ka sanyɛlɛmaw bɛ sen na. Suranko jurufɔ kɔnɔw tigɛw tun bɛ cɛjuruw la, Fuseni Sangare ka taa se ka k'a fɔ karamɔgɔ Jibril ale ma. U sira sɔrɔ ka donsow la tulonkɛ ni ka somaw la tulonkɛ, ka k'a fɔ Kɔnɛdugukaw fɛ yen nin waati in na. Dankɔrɔba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ye, an bɛ u sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, an bɛ foli di Nkabilen Sinɛntaji la, donso ne gere ka donso, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ dankɔrɔba in ko ne ko kan ko ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Sangareji Su Sangare ale ma, donso ko ma. Ka foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di karamɔgɔ Cɛkɔrɔ Jakite ale ma. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen, o bɛ di ka k'a fɔ Bonbalakaw ka Burama Bagayogo ale ma, donso don, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati na kan ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen de Cɛmala mara donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati na, an b'u bɛɛ fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, kɛrɛnkɛrɛn an bɛ kɛɲɛ donso, n b'u sɔrɔ ni k'aw fo yan bi tilegan in na, ka k'a fɔ karamɔgɔ Alasani Dunbiya, ale ka foli kana ani namara faama yɛrɛ fana ka foli kana. Yarɔ an taara Kɛɲɛkaw ka janjo kɛ janvier kalo in tile 9, ka k'a fɔ Kɛɲɛkaw fɛ yen Sarilo kɔrɔlen sanyɛlɛma ka taa se ka k'a fɔ Mankurunba ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a ma tulu tigɛ dɛ a kɛnɛ kan, ka k'a fɔ donsow ye an bonya kosɛbɛ, ka taa se ka k'a fɔ dugudenw yɛrɛ fana ma. Somaw y'an bonya, numuw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo, jinɛ numuw bɛ sɔrɔ ka u fo nin kɛnɛ in kan yan bi tilegan in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya karamɔgɔw ba, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko kan ni ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di Kɛɲɛ numuw yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen ma ye, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Fa cɛ ni bɛnbakɛ tiɲɛtigiw, ka k'a fɔ k'u ni manden kɔrɔman tigiya, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko ka k'a fɔ dankun kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne tun ye Kalaka Sakabalo ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na. An bɛ jɛ ka sira di Koninba Jara ale ma. San 2021 festival donsokɔni belebeleba min ni a kɛra ka k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, ka k'a fɔ Palais de la Culture Amadu Hampâté Bâ ale la, karamɔgɔ Sɛki Tijani Jakite a tun bɛ kɛnɛ kan, ka k'a fɔ donsokɔni kanuba don, soma tɛ, donso tɛ, nka donsokɔni kanuba don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Koninba Jara, suruntu kɔnɔ ale kanuba don. A ye min fɔ ka k'a fɔ Sɛki Tijani ɲɛna, an ka jɛ ni ka o lamɛn bi tilegan in na, ka donso den n'a ba, ka k'a fɔ donsokɔni kanubaw k'aw bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Karamɔgɔ Berete, i ni ko, i dansɔgɔ. A Dramɛ, Koninba tɛ ɲuman Mali ye, fitiri wale tɛ Koninba ye. A Dramɛ, 2018 san fana na, i ka miliyɔn 5 di ne kɔnɔ ma, Koninba ma lɔn fɛn si la bilen tɛ ne tɛ. Koninba Jara, fitiri waleya man di. Fitiri wale tɛ. Ko ɲuman dɔnbaliya yɛrɛ fana man di. I mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛba ye, e ka kɛ wale ɲuman dɔnna ye bani, i ka kɛ ɲuman dɔnna ye. Fana fana na. E ma ye, kumadɔnnaw b'a f'u ka kuma na. Oya, i ni Sɛki Tijani Jalo ka Kumaba dɔ bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ fɔ ko kafiri. E bɛ kafiri kɔrɔ dɔn wa? Ko fitiringale. Aa, kafiri de ye fitiriwale ye. Aja ya. Toyilanka Alasani, n b'i fo. Dramɛ bɔdɔ di ala la Sɛki Tijani Dramɛ, ele ka contrat professionnel ɲini ni woloden ye balontan na, ko ɲuman lɔnbaliya man di. Club kɔni ma mɔgɔ i bɛ nin so. A Dramɛ, mun ka bi mɔgɔya goya ne ye dɔɔnin na bi, mɔgɔ le ka kanu ni toɲa kɛ kelen ni kanu ni toɲa kelen tɛ dɛ. I bɛ se k'a fɔ kɔni ko sanankɔrɔba kɔnɔ man di ye, nkɔni fɔ kɔni ma man di ye. Nka k'a fɔ ko kɔni ma tɛ se la nkɔni na, o mana kɛ ladiri ye min ɲɛna, o bɛ kɛ ɲango ye. Nkɔni fɔ kuma tɛ n ba jigin ne kɔnɔ la. Cɛra. Sɛki Tijani Daramɛ, a Daramɛ Nginiso, nin bɛ hakili lajigin kulanjan dɔ la. Ala ye a namanamana, a bɛ hakili lajigin ɲɔgɔn ko dɔ la Bamakɔ kɔnɔ yan. Sedan Jabatɛ, a fɛ futi président Sedan. Mali ta den ɲuman caman lɔ Bamakɔ kɔnɔ yan, ka denmisɛn san 20 kɛ milliardaire ye, a caman Sedan ko. Mali balontanna ye bɛɛ ka barika ninnu ne denkɛ dusu ma fana ni a ye nafolo ɲini na yalala la, namara si tɛ. Daramɛ yakɔ a dɔ bɛ mɔgɔ 200 bɔ. Sɛki Tijani Daramɛ, ne y'i dalila zone na mabili kelen ni pe. Sɛki Tijani Daramɛ, san o san dawuya fɔli ɲɛna, e de bɛna fantanden kɛla ɲɔgɔn kan minnu ye sela basikɛti la kosɛbɛ kosɛbɛ. A dɔ bɛ mɔgɔ 200 bɔ ka New York dugu sɛgɛrɛ, États-Unis. A bɛ taa université ka i si tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ la. Daramɛ ya kɔnɔ kan ko ne ma lamɛn. A Daramɛ bezi le ka di ne kɔnɔ nɔ ɲɛ ko ne ma ye k'o kɛ ka ne nuya garanden da an ka diɲɛ tɔgɔ ma. Anu ɲɛ wala Lagina, ɲɛ wala Kɔrɔwari, Abijan sigi kun bɛ n tɛgɛla ko ne ma ko ne mɛ hakili jigin n fa kana na bɔ dugu député barika ko ne ma ye honorable wele kan bolo. To kari masa kɔni Fagana Sidibe. Sɛki Tijani Daramɛ, a ka di kɔnɔma ye i k'i miiri fa la ye, k'i miiri benba la. E ma wolo Mali kɔnɔ, n tɛ wuya fɔlen ɲɛna. I wololen Faransi ka bamanankan kalan, k'i fa kan kalan, ka se maninka kan na, n tɛ wuya fɔlen ɲɛna. O y'a yira ne la k'i lanbe lɔn. Aa, Sɛki Tijani Ŋiniw la, n bɛ Petɛri Jakite ko f'i ɲɛna. Petɛri sumu diyalama kɔni ma kɔnɔ mɔgɔ dɔ wele kan bolo. Dansɔgɔ. Derby futi président Petɛri, a barika ko ne ma ye. Sɛki Tijani Daramɛ, bi sɔnni na, ne tɛ ɲini nafolo la, n tɛ ɲini wari la, nka bolikɛ mobili min ka di ne kɔnɔ nɔ ye, o ye beji fana ni o ka ɲɛ n'u kɔni fɔlɔla e bolo. Daramɛ, ne y'a dɔn k'i ye milliardaire ye, i tɛ kuma la. Sɛki Tijani Daramɛ. Ko nin ma setigi ka kuma man ca. Folilen ko ne ma bolo la. Ne m'a fɔ ye ko min bɛ se o ka kuma man ca. N bɛ général Sangare fo Yirimajɔkaw fɛ yen Bamakɔ kɔnɔ, ko ne ko k'a ni ko. Mɔgɔ tana nan kama juguya. Nɛgɛ karafe, mɔgɔ kana nan kama juguya, mɔgɔ kana i ka dɔn k'a fɔ barikatigi yɛrɛ fana juguya. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di aw bɛɛ lajɛlen ma, ko aw ni ko. Aw dansɔgɔ kanuba ni lajɛbaw, aw fɛn fɛn ni aw bɛ ni waati na, ni aw sɔgɔlen don an ka jɛmukan in ale la dankun kɛnɛ, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye. N y'o de fɔ, Koniba Jara a ka nin nɔrɔbila belebeleba in, k'a fɔ a kɛra association Jigiyabolo maaw olu ka festival belebeleba min kɛra san 2021 san Bamakɔkaw fɛ Palais de la culture Amadu Anpate Ba la. Yɔrɔ ɲinan ta bolo dara ni Ala sɔnna ma, a tɛ dankɔrɔba ninnu i n'a fɔ kɔrɔlen ko u bɛna bonya ni karama don aw la cogo min na manden tasira kɔrɔman fɛ, ni o ye aw ka worotan ye. Ni Ala sɔnna ma, u bɛ sira fɛ ka na Bugunikaw fɛ yan nin tile 2 in kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma, yarɔ ɲinan ta a bolodalen don k'a bila marisikalo tile 7, tile 8, tile 9, ni a bɛ kuncɛ tile 9 Bamakɔkaw fɛ Palais de la culture Amadu Anpate Ba la. Yarɔ kunnafoni bɛ bɔ u ka secrétaire général Seydou Konare ale yɔrɔ ka Bugunika bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, donso den n'a ba, soma den n'a ba, jinɛtigiw, k'a fɔ donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ko Buguni yɛrɛ de ka di olu ye, k'olu yɛrɛ de fana de ye Bugunikaw yɛrɛ fana ye, ka sababuya kɛ Buguni fana ma olu minɛ fila la, Buguni ye olu minɛ kelen. Ɔ Bugunikaw ka foli tɛ ban u bolo. Seydou Konare, k'a kunnafoni ninnu bɛ bɔ ale yɔrɔ kuma caman, a n'a ka président Cheikh Umaru Tembeli. An bɛ foli di aw ma. Madu Sangare ba y'a den peni peni, k'a fɔ a kɛnɛ kan, ɔ a ye k'a fɔ nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ, k'a fɔ an ka Bugunika den dɔw la, Kɔlɔbɛ Kulubali ka taa se Ɲɛnukaw ka Masa Kulubali, k'a fɔ ale ma ni dankɔrɔba fila in sinjimaw don, badenmaw don. K'a fɔ a kɛnɛ kan, Madu Sangare ye min fɔ u y'an ka jɛ ni ka u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko baba ko ma k'i fo yala lɔnnijugu makɔrɔni k'i fo la, aa jojuguba tigi makɔrɔni k'i fo la, jɔn tɔma kana se na madi i bɛ k'i fo mɔgɔlɔba nana joli ta gɔrɔnbɔ bɛ lɔfɛn bɛɛ b'i la ŋosu y'i dibiri ngɔlɔbɛ fɔ ne ma ko ma ka i fo la, Buguni bamalu makɔrɔni ka i fo la, adamadenw ko ma madi ka i fo. Toba Abu, i ni ko. Tama ka mɔgɔ i kana pereje dɛ, taa dɔ ja i kana pereje dɛ, hali ni fa kana bɛ kɛ gurufu kelen ni kɔma bi fo. Solo wara solo n'a kɛra fɛ nin don, a kɛra janto ye kosɛbɛ. A dala tuma kɔni fɛ i dala tuma ko k'a cu. Toba Abu, a tɛ fɔ nin ma ko ŋanakɔrɔ dɔn fali wa? Nin bɛ fɔ soma kamalen minnu ye, minnu ye danw ye, minnu ye k'a fɔ ko gɛlɛnbaw caman kɛ k'a fɔ somaya kɔnɔ. Ne ma fili ma ɲinɛ e ye ŋɔni fɔlɔ yarɔ ni yɔrɔnin de bɛ fɔ olu ɲɛna dɛ. Ɲɛnukɛya sɔrɔ boli ɲinɛ bolo ja min ye ka bɔ Buguni. Nin ye ŋanakɔrɔ dɔn fali ye. Telebɛn kun ni tabakunbala dɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a bɛ k'a fɔ, a bɛ k'a fɔ dankɔrɔba minnu kun nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni dankɔrɔba fila ninnu bɛɛ lajɛlen ni nin jurusen in ka kan, barisabula kolagɛlɛnkɛbaw don somaya kɔnɔ. E ni fanga ye ni sugu lumakɔnɔ dugukɔrɔ y'i kuma kɛ. Dansɔgɔ. A denkɛ sigilen a Yusufu kɔnɔni. Dansɔgɔ. Ne ka n kɔrɔ wele ka bɔ Buguni, i bɛ ka ya 100 000 wari la Mamadu ye lolo. Siga t'o la. Dansɔgɔ. I bɛ ka nɛgɛ lakari la Mamadu ye lolo. Awa a barika dalu ɲuman la Mamadu ye lolo fa ye kabaku. U sugole ngɔlɔbɛ. E ni faama i ni su a ye n ko dɔɔni. Dansɔgɔ. Kabako. Madu Sangare dalu duman tigi dɔgɔyara. Caman sigilen bɛ dɔnni in kan bi, u ti ko ye. Ko ye lɔnni tigiw bɛ min bi tilegan in na de. Kɔlɔbɛ Kulubali ni ko. Sumaden ni kɔkɔden makɔnɔkaw ka magoɲa jiri kɔnɔ. Somakɛ dafalen kɔnɔ. Ee jɛgɛ yɔrɔ. Musoba bi min ɲ masajan ka bɔ ɲkaw fɛ kelen pe ko n'a tulo kasira k'a bi waso ko bi ba koma jugu bi so komajugu tigi kɔnɔ ani turabuba tigi ni jiri tigi kɔnɔ Maro denkɛ ko ne ko kan ko an b'a balimaw bɛɛ lajɛlen a kɛlɛ fila di bolokɔrɔ ma cɛ ni bolo tɛ kɔrɔ a ma ɲi a y'a to yen soma bɛɛ tɛ bolokɔrɔ ta i tɛ ɲɛlu ma sa a y'a to yen a ye tɛ ngɔlɔbɛ la a tɛ sugulɔ a ye mabɔ bala la a kɛ sabali koyi mɔgɔ faga soma. Madu Sangare, dɔnbaliya ye dibi ye kɛ. Nin dankɔrɔba ninnu, olu ko ten ko sababu de b'olu se ninnu kɛnɛ kan. Kɔrɔ bɔ namu fɔ. Yarɔ, ni cɛbakɔrɔ labɛnna ka se degré dɔ la, aa, o y'a kɛlen ye maramafɛn ye la muru da fila kɔni. Misiri de falen ninnu na dugu dɔ Alahu tagala bolo, a ye ni ban misiri dɔ k'a yɛlɛla jo fɛ, o jo de k'i tɔgɔma ka ba tigɛ ka na i sigi. Ee, kabako. An mana soma fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan tɛ soma ye kelen ni i mana kɛ sigida nin bolo kɔnɔ ye, ayi, o y'a sɔrɔ i kɔ bɔlen, i tɛ se ka muso kɛ, i bɛ sigi ale. Siga t'o la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka dɔnnibaw yɔrɔ ɲini. Jɔnni filɛ? An ka setigiw yɔrɔ ɲini lɔnni kɔnɔ kɔni. Setigi ye jɔn ye lɔnni kɔnɔ? Nafolotigi tɛ, jamantigi tɛ. Bɛ kun ni daba ko bala don dankun don wuli wuli kelen i ni su kongo dun ni yebaga la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i bɛ lɔnnibaa setigi dɔn wa? Min y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn ni tiɲɛ ye min fɛ kura kɔnɔ, min tɛ kuma kunfɛ ye tɛ buruburuburu dɛ. N'a tɛ se min na, a b'a fɔ k'ale tɛ se o la. N'a bɛ se min na, n'a ko k'a bɛ se o la, n'a y'o dilan k'o d'i ma, nɛgɛ kɛrɛfɛ, i bɛ taa nɔ dɔ sɔrɔ o la. A bɛ fɔ olu de ma de ko dɔnnibaa setigiw. Kuma man di, kuma fana man di. Aa, gengi dansira, o tɛ pas toi. Ko dago naani ye ko bɛ yi. Anw ka manden kɔrɔma in tɛ tulonkɛfɛn ye. Bɛ fɛnɛ nin ka fɔ ɲamana fɛnɛ kana nka fɛnɛ ŋa jamana bokuru sagbala fiyɛbala ta dɔrɔn ko bo jiriki don maa ni ɲɛmɔgɔ dɔrɔn bi ani ko mɔgɔ dɔrɔn manden dugu ma ɲigin, mɔgɔ tɛ diya bɛ e tɛ goya bɛ ala ne balo min na ni amani dɔ ye ka sababu kɛ mɔgɔ dɔ y'i sunɔgɔ dɔ ɲina ɲininka ya kule wuli su an ma cogo le ŋana dɔ ɲina dugu tɛ ma ɲina i deli ko dɔɔnin kɛ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, yanni nansaraw ka médiation ka na anw ka jamana in kɔnɔ, janjo fɔ kan. Bɛn ni kelenya sinsin sababu dɔw de tun bɛ anw fɛ manden yan fɔlɔ fɔlɔ. E bɛ bɛn ni kelenya sinsin sababu olu dɔn wa? E tun bɛ taa anw ka dɔnnibaw sɔrɔ, i ka dɔn k'a fɔ dɔnni siraw b'u bolo. A gɛlɛyara cogo cogo, ko bɛɛ suma. Dɔnnibaw b'a la ni ka dɔgɔya. Mɔgɔ fila su de ye n kɔni nin fɔ ka na, a tɛ fɔ mɔgɔ ko nin ma kɔgɔ. Nka fɛn kelen pe bɛ yen bi, o bɛ ka namara faama kɔnɔna fili lɔnni in kɔnɔ. Wa ni juru tɛ fɔ mɔgɔ ko k'i duman diya ye fu dɛ. Mɔgɔninfinw bɛ ka maa dɔw ni anw ka dɔnnibaw ta ni ka olu ɲaami ɲɔgɔn na, kelenw tɛ. E b'o mɔgɔ ninnu dɔn wa? Sumaya tɛ ɲini. Dayirimɛ ɲininaw ani dɔnnibaa kelen tɛ. E bɛ dayirimɛ ɲininaw dɔn wa? Ale de ka fɔ ne Mamadu ma ko Mamadu. Minnu b'o miiri dɔrɔn, ka ko dɔ miiri dɔrɔn, ka t'i sigi réseaux sociaux kan. Misali la, i n'a fɔ cɛ dɔ bɔra ka taa i sigi réseau kan, i ka dɔn k'a fɔ kunnasini ko ɔ anw ka manden taasira dɔ bɛ yen, ɔ ni o y'a ka filɛlikɛ fɛn ye, ka fɛn dɔ tereke ɲɔgɔn na. Nin ko ninnu ni dɔnni tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ninnu ni dɔnnibaw tɛ kelen ye dɛ. A kan'u ni dɔnnibaw ɲaami ɲɔgɔn na dɛ. Walahi, dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛw b'anw fɛ Mali la yan hali sini. Dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛw yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ manden sira kan hali sini, n'u ma fili, n'u tɛ fana fili fana, barisabula olu kalanna ni k'a ɲɛdɔn, barisabula caman yɛrɛ fana bangera a kɔnɔ ka tila k'a k'a ye kɔnɔ. U y'a kanu, ka u ka baara kanu b'u la fana. Somaw tɛ dɛ, domaw tɛ, wɛnbaw tɛ. Yarɔ, ala bɛ maaninfin dɔw da, u bɛ fɛn dɔw yɛrɛ fana kanu ka sɔrɔ maa kɛbaw tɛ. N'o tɛ, dɔnni yɛrɛ kɛbaa yɛrɛ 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 yɛrɛ, min yɛrɛ sɔnna a ka dɔnni ye yɛrɛ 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 yɛrɛ, walahi, la kɛwale dɔw bɛ nin mɔgɔ ninnu na bi lahalaw t'a kɛ. Aa, koma tɛ to jagatu ngolabɛ ni fanga maa tu tɛlɛ jabɛ malo don sama lɔlen nelikɔrɔ ko kɔnɔ nelikɔrɔ ye wa ɲɛka gɛrɛ la bankiji jeliba ɲɛka gɛrɛ la ye e wo ye foli jalen nelikɔrɔ la. A fɔ namu ko namu, n b'a fɛ ka bamanankɛ cɛ fila nin ka dakurunya kelen, a y'o ko fana de ka ɲɛ kelen ye. N'a juma kɛra kɛ mɔgɔ k'o sugu lɔn, n'a yɛlɛma di jama ka sugu lɔn, micro d'a ye ma. I ka dɔn k'a fɔ nin don bamanankɛ fila in, ka dɔn k'a fɔ u ye u jɔyɔrɔ la bin faga kosɛbɛ, barisabula u ye manden kɔrɔma minnu bɛ u fɛ, u ye min kalan ni k'a ɲɛdɔn, n'u ma kɛ ni wasoko ye, u ma kɛ ni kabako ye, ni u y'a ta, ka dɔn k'a fɔ u y'a min sin fɛ ni ka tila k'a salobomo si fɛ, k'a fɔ u ye ka u ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ yanni ka se nin yɛrɛ fana ma, k'a fɔ u ye dɔnni na baara. Madu Sangare yɛrɛ fana ye, k'a fɔ a y'o seereyaw caman di, a ye mun ye u la, k'a fɔ a y'o fɔ a ka fɔlisenw yɛrɛ fana senfɛ. Ni an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a dan kan nkɔni fɔw ma. Mandenkaw ko seerewa fɔlaw, an b'u sɔrɔ ni k'u fo nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Baya de Madu Sangare Peni Peni, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ. An b'a fɔ ka foli di Seguba Tarawele Katikaw ka kɛsi kɔnɔ ale ma, ka foli di, ka dɔn k'a fɔ maa maa bɛ yen ni e ye anw ka dusukɔni juru wɔɔrɔ in, ka dɔn k'a fɔ a kɔrɔ fɔriba ye. An bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. K'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ kan, karamɔgɔw, aw ni ko. An bɛ jɛ ka sira di Fuseni Sangare ale ma. K'a dɔn k'a fɔ an ka furakɛni fitinin dɔ don Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Yabayo, min ni a ye donsonkɔni kalan k'a kanu, k'a dɔn k'a fɔ ka k'a fɔbaga ye, ni a bɛ ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ. Min ko ale bɛ denmisɛnninya halisa, k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalan kɔrɔ, a tɛ se ka bɔ kalan kɔrɔ. K'a dɔn k'a fɔ ni a ye karamɔgɔw ye yɔrɔ yɔrɔ, bonya ni karama de b'a ni u ni ɲɔgɔn cɛ. K'a dɔn k'a fɔ ladilikanw bɛ ɲini u fɛ hali sini. K'a dɔn k'a fɔ jurusen ɲuman minnu bɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ minnu ye kɔrɔman ye, ni a fɔra a bɛ donsow la dusu, a b'o jurusen ninnu fana ɲɛɲini ka olu fana kalan. Nka a bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ni karama kɔnɔ. O Fuseni Sangare, a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolokɔrɔ yan bi, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ foli di aw ma, aw ni ko, aw dansɔgɔ. Ne y'a ka ntana ye, a ye ntana min a y'a kɛ Mohamɛdi Jabate Kadafi ale la, États-Unis kaw fɛ yen, Salif Togola ka kalanden ale la kɔni. Ko ntana dɔn man di. Ncinin Ayidara, i bɛ nin juru in kɔrɔ dɔn? Maa min bɔra sago la, min ye kolagɛlɛnw caman kɛ donsoya kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ ni jurusen in de bɛ taa ni ka olu sɛgɛrɛ, ka tila ka u ladusu u ye kolagɛlɛn min kɛ, k'a ja don u yɛrɛ fana la kɔnɔ. Kolagɛlɛn jɔn de ko don? Caman bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ kolagɛlɛn ninnu fɔ ka taa kun, i k'a dɔn k'a fɔ sogofagaw la, sogofaga gansan tɛ ten. I bɛ taa sɔrɔ, i k'a dɔn k'a fɔ bagan dɔw bɛ kungo kɔnɔ, o bagan ninnu, olu bɛ dankari, i k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw na, ka o baganw dɔn o bagan jugu ye, ka sɔn i ka donsoya ma. Ka bɔ ka taa o sogojugu in kɛlɛ. O sogojugu in kɛlɛli de senfɛ, n'i ye o sogojuguw kɛlɛ ka se damadɔ ma, ni jurusen in bɛ f'u ye. O kama u b'a fɔ ko ka wara dɔ wara ye ni k'a faga, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka sigi dɔ sigi ye ni k'a faga, ka mali dɔ mali ye ni k'a faga. A bɛ kɛ hukumu dɔ de kɔnɔ. E b'o hukumu dɔn? Ni a y'a sɔrɔ o dantanfɛn ninnu bɛ ka dankari bunadamadenw na, anw ka Mandeka kan na, caman b'a fɔ ni a y'a sɔrɔ bagan ninnu jamana ka tiɲɛniw daminɛ. Misali la, Jirila dankan na, o san Umaru Nɛgɛba Tarawele, a ye malikɛ min koɲɔgɔnya ye, a b'a sɔrɔ mali in tun kɛn bɛ ni ka dankari daminɛ bunadamadenw na kɔnɔ. Laginɛkaw fɛ yen, Karafilila, Umaru Nɛgɛba taara mali minnu fana minɛ, o b'a sɔrɔ o mali ninnu yɛrɛ fana ye k'a fɔ dankari bunadamadenw na. U ye dan jɔn de kari bunadamadenw na? E b'o dɔn? Bunadamadenw kɛtɔ ka ba tigɛ, kɔɲɔjama kɛtɔ ka ba tigɛ, mali nin ye kulun kari, i k'a dɔn k'a fɔ ni bunadamadenw ye, k'a fɔ Laginɛ Karafililakaw fɛ, maa min tora, i k'a dɔn k'a fɔ a ko senfɛ, a cayara kojugu. O n'a ɲɔgɔnnaw de ko don. I n'a fɔ Kɛɲɛba mara la yen, Jijankaw fɛ yen, waraninkala min tun bɛ ka maaw ka misi tiɲɛ, n'a tun bɛ ka misigɛnnaw yɔrɔ ɲini ni ka u bɔnɛni daminɛ u ni na, Cɛkɔrɔ Jakite taara o waraninkala min ɲɔgɔnna minɛ bolo ɲɛ kelen dɛ. O n'a ɲɔgɔnnaw caman don. Kabako nin yɔrɔnin n'a fɔra, nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bɛ hakili jigin sukɔrɔ caman minnu ye kolagɛlɛn kɛ, k'a fɔ donsoya la, jurusen in yɛrɛ k'a fɔ fura minnu ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'o soma yɛlɛmana, n'u ni lebu ma taa, e ma makɔnɔkaw ka simi jɛ ko mɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, u bɛ warakala ko ɲɔgɔnya don min, o don a tun gannen bɛ kojugu. O don muso tɛ taa ji ta kɔ la, muso tɛ taa to di kungo kɔnɔ, denmisɛnnin tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ kungo kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bɛ hakili jigin Siyɛrukaw ka Fakɔ Sangare la. N tɛna dɔn, cɛ tun don, kolagɛlɛnkɛ mansa tun don. Ale de nɔ alimakɛlɛ kɛ. Alimakɛlɛ bannen kɔrɔ, k'a fɔ k'a fa n'a ba bɛ so, badenw bɛ so, sinjiw bɛ so, k'a tɛna se ka sigi nansara jamana kan, ka sigi ka ne sigi manden kɔrɔ maa kunna kɔni, Siyɛrukaw fɛ yen kɔni. Ale fana ye mɔgɔ min na wara fana minɛ bolo ɲɛ kelen pe. Seyidu Ŋininkɔrɔ tun bɛ Garalokaw fɛ yen. Min Min ye warankalaw ka baro la cɛ don kelen pe kɔnɔ, dagow ka kuncinɛgɛ dɔ tun bɛ yen, Karimu Sangare de ko don, Garalo donsoba kɔnɔ, a tununna, a ɲɔgɔn wɛrɛ ti sɔrɔ tuguni. Mɔrɔjankurunin tun bɛ Bugunikaw fɛ yan, n'ale tun bɛ dagow minɛ, a tun b'u minɛ de naani naani. Kinki Dasira, ale tun t'u faga kelen kelen dɛ, a tun b'u minɛ de naani naani. Dramani Ɲamele tun bɛ Bugunikaw fɛ yan, Dani kɔnɔ. A bɛ ka fɔ funankɛnin min kun sogojugu kɛlɛba don, a bɛ États-Unis kaw fɛ yen, ngolomasiri tabaa don kɔnɔ, cɛ don, cɛ gɛlɛnba. A ye donsoya in kɛ kanufɛn ni k'a kalan ni k'a ɲɛdɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale de bɛ avion ta ka bɔ États-Unis ka taa Tanzanie, barisabula donsoya yɛrɛ de kanu bɛ ale la. N'a ka d'a ye, a b'a nansara kɛ. Ale t'a nansara kɛ dɛ, a t'a kɛ ni sira wɛrɛ ye dɛ, Kinki Dasira, a b'a kɛ ni an ka manden kɔrɔman sira de ye. Mohamed Kadafi, salon ko festival donsokɔni tɛmɛnen, yarɔ, i y'a ye Bamakɔkaw kɔni fɛ yen, cɛbakɔrɔ n'a dusu dalen bɛ États-Unis. Ale de bɛ sigidaw ka tulonkɛw sa, ka dagow ka tulonkɛw sa, ka warabaw ka tulonkɛw sa. Hakili jigin Farabanakaw ka Poutine na, Asa Jalo den tile kɔnɔ, Farabanakaw ka Musafu Jalo, san 30, kumakan kelen, a ma falen, a ma changer, lebu yɛrɛ fana ma sɔrɔ fana. Ayi ayi ayi, ka sumaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka tila ka kɛ donso ye, bana donso, ka tila ka mɔgɔ minɛ Mali minɛ tigɛ ɲɛ kelen. O kɛlen, bunadamadenw ka kuma cayara. O b'a sɔrɔ o Malikɛ n'a muso si wɛrɛ tun t'olu la ka bunadamadenw gɛn kuma bɛɛ. Dɔw yɛrɛ ni tora, i k'a fɔ Mali ninnu bolo. Musafu Jalo y'a ka kongoba kɛ sɔnfɛ, k'a ka kɔntɔrɔnboli kɛ sɔnfɛ, ka nin fila bɛɛ minɛ ne ka o dankan lafiya kɔnɔ. Aa, kabako. Kasa bɛ tun bɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni. Nin yɔrɔ bɛ hakili jigin Banankaw ka Soliba Fɔnba la. Ne bɛna cikan dɔ d'i ma fa diɲɛ wadiri i ka lase. Banankaw ka donso koma kɔni, Soliba Fɔnba. A ka bila dɔgɔnin jamu na yɛlɛ. Sogojugu kɛlɛbaa tun don. Aa, a ye waati Gano Musa bɛ min? Ci Musafa Jalo ma, Musafa Jalo. Bugunikaw ka Seyidu Samake, Kɔkelen Seyidu bɛ min? Biju kɔnɔ ye wari Sogojugu kɛlɛbaa tun don. 64. Siga tun t'a ka donsoya la dɛ. La ko ne ka taa ka n yɛrɛ dɛmɛ sunkalo la. Makɔnɔkaw ka kalanden. Baw ka bonya barika da dɛ. A fa i la sumu goyara na. Bugu Jakite tun bɛ Birilakaw fɛ Ne yen. la Fuseni Sangare la. Bamanankan ye a Musafa Jalo ye ni wula. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, mɔgɔw bɛ ka dɔgɔya, nka mɔgɔw ma ban. Wa an kɔni fɔla. Ne m'a fɔ yen ko jagɛlɛya tɛ donsoya kɛ. Kabini Musa. Ncinin Ayidara, jagɛlɛya tɛ donsoya kɛ. E feere jigi. Bilahi, maa fa tɛ se k'i kɛ donso ye. Kabini Musa. E ba tɛ se k'i kɛ donso ye. I b'a kanu de k'a kalan ni k'a ɲɛdɔn. Jigi bangele. N'i ma kanu k'a kalan k'a ɲɛdɔn, walayi, n'i donna a la, i bɛ bɔ tile ka dire dire fɛ. Cɛ ni wula. E m'a ye ko musolanji ka gala tɛ bɔla suda la, e b'o kuma in kɔrɔ dɔn. Maa den ka jeliba ma. Bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Aa, kabako. Aa. Ayiwa, min kali ma kali, fama kalikan ani fanda kalikan, o tɛ kelen ye. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di n tana dɔncɛw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Marasa dɔncɛw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ko bɛɛ lajɛlen ni ko dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. An bɛ Moribo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnbadenw, an bɛ u sɔrɔ ni k'aw fo Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na. Ɲamakɔrɔ kɔni, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, san 2021, san kelen o fana na, Ala ka hinɛ Gawusu Kalilu Berete, Lalabi légendaire, kalakisɛ. E ka dɔn k'a fɔ Seguba Tarawele, a ye min fɔ, i ka dɔn k'a fɔ Lalabi, ale ɲinɛ a ma festival kɛ, festival min kɔ, Seguba Tarawele ye min fɔ a ɲɛna, o de ye nin ye. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Bari wololama na di saraka. Dansɔgɔ. Kabako. Segu. Sekuba, k'i ye masa duuru min fɔ, alisilamɛya 50,000, k'a y'o kɛ k'o jansa, o filɛ nin ye. Amidu ko ten, mais komi i y'a Kɔkɛncinin Ayidara, i ka dɔn k'a fɔ Banikɔnɔ cɛ ye lɔnni dugukɔrɔba ye. Rabi marisi kalo. Buguni mara ye, i ka dɔn k'a fɔ Dosokɔni, i ka dɔn k'a fɔ a kɛ to donsoya dugukɔrɔba ye. E ma Sabanakaw ka farankolon ninnu ko mɛn. Sɔmɔ ka ɲi ka n jaabi dɛ, ne m'a fɔ ne. Sabana Sibiri ninnu tun bɛ yen. Marisi nin man di fanga la o, a man di dɔnnibaga la o, a man di dɔnni wolomusow la. Marisi kalo nin man di olu la. Aw ma saraka sɔrɔ a la, a y'a fɔ n ɲɛna, ne bɛ taa ɲɛ la. Kuma kɔnɛ, n b'i fo. Ka jeli bɔn dɔ a ma se k'a kunbɛn. Ne jiginnen dɔnnikɛlaw la dɔɔnin, u b'u ni di jɔn kama? Karamɔgɔ Sekuba Tarawele, kana jigin dɔnnibaw la. Denwolomusow bɛ jɛ o denw kɔ. An bɛ jɛmukan min kɛ, o tɔgɔ de ye ko donsow ka, i ka dɔn k'a fɔ jɛmu de don. N'a ye jɔn ye, yiriw tɛ o. Nka somaw b'a sɔrɔ donsow fɛ, domaw b'a sɔrɔ u fɛ, wayinbaw b'a sɔrɔ u fɛ. Nin fɛn o fɛn bɛ yen, ni olu wulira, u bɛ wuli de ko dosokɔni animateur walima dosokɔni fɔw. Nka ciw tɛ se u se yɔrɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la somaw ka ciw. Soma ye jɔnniw ye? Kumatigiw. Arajaba kalo jɔlen min filɛ nin ye sisan, i b'a ye kuma sanyɛlɛmaw caman daminɛna. A bɛ fɔ ko nin kalo, ka fɔ nin kalo in sara yɔrɔ yɔrɔ, ni arajaba kalo in ko minnu bɛna kɛ san 10, ko minnu tɛmɛna, walahi kumatigi ninnu ka kumaw b'a fɔ ka tila k'a sarakaw di bunadamadenw ma. Nka maaninfinw senna ka teli. N'a tun ye tiɲɛ su biri. Kin dasira, maaw tɛ se la ni ka fɔ kuma ɲɛbɔ kɛ ka fɔ bunadamadenw ɲɛna. Sɔmiya fɛ. Fɔlɔ ko ci de tun bɛ bila ka taa fɔ dugu la, dugutigiw ɲɛna. Ɔ, a ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ masina, o kɛra k'a fɔ numuw u ka kungofɛn bɔra, ni o y'u ka facɛn n'u ka bɛnbakɛ cɛn, facɛn ni bɛnbakɛ cɛn ye, kɛra k'a fɔ seereya minnu fɔ, numuw sera ka minnu nakali an ɲɛna. A ye nin fɛn masina in kɛ saraka ye, a y'aw kɔlɔsi nin fɛn masina in na, nin de bɛna kɛ ɲinan, nin de bɛna kɛ ɲinan san kɔnɔ. O minnu b'a la ni k'a fɔ, i ka dɔn k'a fɔ anw bɛ ka olu minɛ bi ni k'a fɔ ko ce sont des histoires. Ni ji tun dara n'a ye. E bɛ k'a fɔ kan min yɛrɛ la dɛ, o maa minnu bɛ yen, e bɛ k'a fɔ maa minnu ka kan na dɛ, bilayi talahi, maa tɛ olu la ko maa minnu ko o t'u ka, i ka dɔn k'a fɔ taasira kɔrɔmanw kan. An ka sɔn an yɛrɛ ye, an k'an disi gosi an yɛrɛ, an kana jɔ an yɛrɛ kun yɛrɛ fana na. Nka fɛn min bɛ k'a kɛrɛ, i b'o dɔn wa? Gengin dasira, maalankolonw de cayara ko in kɔnɔ kojugu. Nka bamanandugu kɔrɔbaw bɛ yen hali sini. I mana don bamanandugu kɔrɔba ninnu kɔnɔ, wala i bɛ taa numusow sɔrɔ yen. Misali la, o don ko ne bɔra kɛɲɛkaw fɛ yen, ne kɔnɔna filila o. Ne ko n ko e kabako, n ko halisa n ko ja bamananya tɔ bɛ anw yɛrɛ fɛ, anw ka mara kɔnɔ yan. Ahan, barisabula kɛɲɛ, u bɛ mara min fɛ, u b'anw ka mara de fɛ. A fɔ anw ka mara de ma de ko cɛmala. A dugu in fɛn fɛn bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ numuso dɔ de bɛ o dugu ninnu na. O numuso minnu, i ka dɔn k'a fɔ minnu kɛlen don ni k'u janto dugu in na. E m'a ye, nkɔnifɔlaw bɛ kuma dɔ fɔ ko dugutigi ta y'a ka dugu ye, ko mɛ ko kɔmatigi ta ye so lamini. O ye dugu kɔlɔsibaa dɔ ye, o kolagɛlɛn kɛ mansa dɔ fana don. Ee Ala, an kana ɲinɛ an yɛrɛ kun kɔ. Mandenkaw, an kana ɲinɛ an yɛrɛ kun kɔ. An ka da an yɛrɛ la. An ka manden kɔrɔma min bɛ yen dɛ, n'an bɛ k'a to yen ka taa sira wɛrɛw tɔgɔma, o sira wɛrɛ minnu bɛ yen, bilahi, olu b'u dɛn ni k'anw ka kɔrɔman ka sira in k'a lajɛ. Aa, u b'u dɛn ka fali sira ni dɔ fana don a la. O fali sira ni, olu de b'o hɛrɛ de kɔnɔ. An ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ dɛ. N'o tɛ, kabini Mali kɛlɛ ma se in na, n bɛ taa Badugu, Badugukaw ka saya siraba tigɛ Badugu, saya sira kuma bɔ o bɔ, a bɛ kɛra k'a fɔ kunnafoni di jamana in kan kɔni. Ko ɲɛnafin bɔra ale la. A bɛ kunnafoni min di jamana in kan, a b'a sarakaw yɛrɛ fana fɔ k'a d'a kan. Kumatigi bɛ tila ka na k'a fɔ kuma ɲɛbɔ kɛ maaw ye. Nka munna an bɛ sigi kumaso kelen ninnu kɔnɔ yan? Namara faama, ne y'a fɔ ko bɛrɛ min kɛ, dan t'a la. An kana ban ninnu na k'a fɔ ko ce sont des histoires. Walahi la, tiɲɛ b'u la. Ah, n'a ganu ma hali sini, gengin dasira, i b'u ye tɔgɔma la ka taa dɔnnibaw sɛgɛrɛ. Bilahi, ni dɔnnibaw k'u ma ko taa k'i faso la, ko jinɛ dɔ bɛ yen, ko jinɛ in de kelen bɛ ni ka i ka kow fisigi fasa kan, bilahi, u b'u dɛn ka taa jinɛ sɔn. An ka munna n'anw ka manden kuma wulila, aw bɛ sɔn k'a fɔ an ka manden kɔrɔma ma ko tiɲɛ tɛ? Han. Seba Tarawele. Cɛmannin nima filɛ i bolo nin ye Lala ni Habi denkɛ Lalabi. Kalakisɛ légendaire. K'a fɔ Lalabi dɔrɔn k'a fɔ i da la dɔrɔn ko Lalabi dɔ tɛ sunɔgɔ. Ayi. Lala ni Habi denkɛ Lalabi ale de bɛ cɛmanninw ni tɔɔrɔ mais i ye n weleli min kɛ ka bɔ n nɔ na ka se yan n ba Lala 1,000,000 a bɛ 1,000,000 2,000,000 sisan. Berete Lala Habi Lalabi b'i bolo nin waati in na waati ka mɔgɔ waati l'homme de la situation Lalabi. Ne delila k'a f'i ye nanzaraw ye wari dilan Lalabi de b'a k'a sago ye. Ah. Lalabi ka gileki ye 100 ye kulusi ye 1000 ye mais a dalen bɛ farikolo min kama ça coûte très cher. Segu an ka taa. K'i hakili dayɛlɛ dɔrɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ e k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye funankɛnin dɔ ye anw fɛ farafinna yan manden yan a filɛ ka kuma min fɔ n b'a walawala i k'a faamu a ko ale de ye lalabi ye ale de ye waati ka mɔgɔ ye wa a tun kɛra manden kɔrɔman kanubaga ye nka a y'a fɔ sira jɔn de fɛ kuma in bɛ fɛn kelen pe de yira a ko ale ye waati mɔgɔ de wa a yɛrɛ fana kɛwalew yɛrɛ fana y'a yira bunadamaden bɛɛ la ko waati mɔgɔ yɛrɛ fana tun don an tora ja la a nana tigɛ ka sa a y'a ɲɛ dɔn cogo di ani ala tun tɛ kuma o ani mɛlɛkɛ tun tɛ kuma o han hali ni a y'a sɔrɔ ani jinɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ma jinɛ kow fana fɔ maa ye o a ye seereya dɔw de ye dɛ seereya min ni a tun b'a la ka kɛ manden kɔrɔman na o seereya ninnu fana ye a ka bunadamadenya dan dɔ fana yira a la burujugosi tun bɛ kɛ anw fɛ yan mais munna o bɛɛ dabilara bi min b'a ɲɛdɔn o ko ko ale don min t'a ɲɛdɔn o ko ko ale don nka ne tɛ jigin mun ko in kɛbaaw la dɛ ne bɛ jigin an yɛrɛ kun fana la barisabula an tɛ k'a ɲini k'a dɔn an yɛrɛ kun tun ye fɛn min ye k'a ɲini k'a dɔn i yɛrɛ kun tun ye fɛn min ye i b'o dɔn wa ɔ ne bɛnbakɛw tun bɛ mun de kɛ fɔlɔ ni tiɲɛ tun bɛ o la olu bolo ne bɛnbakɛw tun tɛ sɔn mun ma fɔlɔ ni tiɲɛ tun b'o la olu bolo ne bɛnbakɛw ye mun tana ne bɛnbakɛw sɔnna mun na walayi n'i ye nin ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i denkɛnin yɛrɛ i fa du yɛrɛ fana kɔnɔ walayi ni malo tɛ ɲɔgɔn ye an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn di aw ma a tɔ ye sanga 8 dɔrɔn an b'an kɔ don ɲɔgɔn na jɛmukan tɔgɔ ye ko dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama ne bɛ yan k'aw baro ni k'aw lanisɔndiya Yɔrɔ Sidibe san 2021 san fana la jigiya bulon ka festival belebelebaw kɛnɛ kan a ye min fɔ ɲɛnukaw ka masa kulubali ɲɛna nin kɛra festival yɛrɛ dayɛlɛ don nin kɛra masa ka festival fɔlɔ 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 fana don aa kabako dankɔrɔba ɲanzan dankɔrɔba ɲanzan ɲanzan kɔrɔ nalen dan mɔgɔ faga soma don fɔli fɔ kan n da sera n ko n ye ko caman kɛ nka dusukɔni fɔ min filɛ nin ye n tɛ ka se ka ɲɛ de sɔrɔ ɲanzan ɲanzan kɔrɔ nalen dankɔrɔba ɲanzan fɛn yɛlɛma la y'i ya toro ni an bɛ danw fo dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔbaw an b'u fo sa baro da fɔli ɲanzan ɲanzan kɔrɔ nalen dankɔrɔba ɲanzan ɲaninka ya sa nin bɛ fɔ donso cɛkɔrɔba kun min ye ko caman kɛ donsoya la nin bɛ fɔ donso cɛkɔrɔba kun kɛra k'a fɔ min kɛra dan ye donsoya la kɔnɔ aa mansa ni wula ye janjo fɔra min kun marasa fɔra min kun n taara ni yɛrɛ fana nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen ye sa soma dɔn fɔli lamɛn nɛgɛ kɛrɛfɛ dɛ o donso cɛkɔrɔba n'o de tun minɛna nin juruse in de tun bɛ kɛ ni k'aw la tulonkɛ n bɛ fɔ somakɛ jɔn ye si ko t'a la mansa ni wula yecogo ko t'a la somakɛ ka sɔrɔ ko t'a la komatigi dɔn fɔli ye nin ne kɛra komatigi ye ka janjojuguw caman kɛ komatigiya kɔnɔ ka danfaga danw olu caman kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ somaya kɔnɔ nin yɔrɔ nin bɛ taa ne k'i sɛgɛrɛ ne tilegan in na i ka dɔn k'a fɔ n bɛ nin de kɛɲɛkaw ka funankɛ nin Alasani Dunbiya kɔni fakɔli kuma ni fakɔli da b'a kɔnɔ bulonda kalifalen bɛ min na n'a tɛ tiɲɛ a bolo kɔnɔ namara faama kanu kɛ kɔnɔ mansan ti fagala an bɛ bara dɔɔni mansa le ɲininka ya turu ni wala o ye mansa ne so ka bɔ dugu dɔ ɲini ka na don dugu dɔ ko la ka bɔ dugu dɔ ko la ka na don dugu dɔ bamakɔ ɲini mansa ne so jigiya bulonba t'o la mansa ni wala lɔmini ya dibi ya la Yɔrɔ Sidibe dɔnbaliya ye dibi ye siga t'o kuma in na kɛ maa dɔnbali t'i dɔn ayi kola e m'a ye dɔnbaliya kɛra dibi ye maa dɔnbali tɛ maa dɔn tuguni nɛgɛ kɛrɛfɛ e m'a ye ɲɛdɔnna cayara kow kɔnɔ wa? N'o tɛ fɔlɔfɔlɔ ni manden kɔrɔma hali n'a kalon tun tigɛra k'a da ka du la, den den bɛ b'o kɔnɔ kɛra k'a fɔ siran ɲɛ tun bɛ k'o den ɲɛ kɔnɔ. Soma ni bɔra tɛ ala tɛ kelen ni dɛ. Ayi. Daganin kelen tɛ mɔgɔ kɛla soma di. Yirinin kelen tɛ mɔgɔ kɛ soma di. Ayi. Masa lɔgɔkuru ɲɔgɔn sɔn tan tɛ mɛnɛ na. Karamɔgɔ Berete i ni ko an b'i fo fo i sigiyɔrɔ la kɔnɔ, jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ. Masa i tɛ juru maa la. maa bala ni kan su bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ ni waati in na, Masa. minnu ka ka jɛmukan in yɛrɛ fana kanu, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni ko Ɲɛ ni soma de mɔgɔ lo. Kin ye nasira manden kɔrɔma in kuma fɔli de ka d'an ye, nka n'an y'an farata kuma la, hali an t'an ka nasɔngɔ sɔrɔ. Ɲɛ ni a ca wɛrɛ dun tɛ anw n'a kɔ. Nin mara kɛ ko la ka an bɛ yaa maaw tulo kɔrɔ duman fana an bɛ wala i y'a faamuya o. Masakɛ miirila minnu ko la miiri tɛ diɲɛ ban. Kɔkɛncinin Ayidara, cɛtigiya ka di ni cɛya ye. Ka bɔ lɔyɔrɔ o de dunuya kɔnɔ, mɔgɔ bɛ lɔyɔrɔ ɲini. Ne ko ten, cɛtigiya ka di ni cɛya ye. Bi mɔgɔ ya bara kɔnɔ ban. Jirike bɛ dun maga bɛɛ tɛ mori ye. Soma ye dɛ. Ɲini mansa. Maa ne mi deli mɔgɔ kunkolo la masa, ne mi deli mɔgɔ bolo la, ne mi deli mɔgɔ sen na masa, n kuri deli minnu na bo la. Mɔgɔ bɛ ni fa k'i bɛ ni bɛnbakɛ ci. I bɔtɔ ɲini. Ni lakara sera wolofa la bɔ ɲini mansa k'i natɔ jigin ya bilo ma don min na o wala. Masa bɛ ɲɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛ segin a kan, masa bɛ ɲɛ. Bugunikaw ka Burama Sidibe bɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni, Jafrɛnba tigi kɔnɔ. E ma tiribani yɔrɔ. Tiribani yɔrɔ denkɛ. Burama Sidibe ko mɛn. Dan ko ne ko k'a ni ko kɔni a ta k'i kɔnɔ. An bere i barika ɲani mansa. Bere ka malikɛ kaman dile kɔnɔ ma kɛɲɛba ɲabila baro dɔn ko ɲuman minɛ man. An bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu fo, Kiriba Sedu ka ba jɛnɛba denkɛ kɔnɔ. Nɛgɛba ka malikɛ kaman dile. Toroba kumatigi kɔnɔ, ko ye kumatigi, sanɔn kumatigi ni kalodon kumatigi kɔnɔ. Cɛkɔrɔ Jakite. Ne m'a fɔ Sedu Jari ye, Sedu Maja ye. Ne kɛrɛfɛ Sedu bɛ turabu so 16 in dɔn. Sedu Jari ye, Sedu Maja ye, i k'a dɔn Sedu bɛ yiri dɔn. Nafolo ko tɛ dɛ. N'i ma ne sɔn Kɔrɛtɛ la mansa, ne bɛ nɛni dɔ f'i ye. Soma i banna somaya ma. Ɲani mansa. Somaya bɛna kɛ woloki walaki di yɔrɔ kɔnɔ dɔ kɔnɔ. Soma tun tɛ dɛsɛla ko la fɔlɔ nka nafolo ko tɛ dɛ. Ɲani mansa. I bala nafolo dɛsɛlen soma bolo tɛ a ye ko gɛrɛ la. Dansɔgɔ. Ɲani mansa. Yɔrɔ Sidibe waatiw yɛlɛma. Kɛla soma de ye nafolo t'i bolo. Ni janjo in kɔrɔ bi tilegan in na, yɔrɔ an bɛ festival marraine Buguni ka. Wɛrɛ t'i bolo. Madame Keyita Aïssata Tanba Kulubali. Kɛla soma de ye a mɔbili t'i bolo. Tanba jinɛtigi ye kɔnɔ. Ɲani. Ba min den sirifin nama an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen an kɔrɔmuso don. Masa i ni su. Aïssata Tanba Kulubali de ko don kɔni. Sanba dɔrɔn kolonkolon ɲini y'a kaba musa ɲɔgɔn ɲani ba mara ɲini wala. Sogolon de b'i kali wala. Sogolonna mɔgɔ lolu le ali wala. Sogolonna mɔgɔ lolu le kali wala. Ka bɔ ɲini kana dɔ dugu dɔ kɔdugu, ka bɔ dugu dɔ kɔdugu, kana dɔ dugu dɔ ko la. Ɲani mansa. Kabako. Kawa jɛra. Kawa jigi. Ɲani banba kelen wala. Dansɔgɔ. Mansa lɛ. Kulubali ne y'a turu ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ foli di Buguni n'a lamini somaw bɛɛ lajɛlen ma, an bɛ Manden ni Wasolo somaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, minnu ye a kɛbaa yɛrɛ yɛrɛw ye, minnu b'a ɲɛdɔn, a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛ minnu yɛrɛ fana fɛ, an kan b'olu de ma. An kan tɛ a kɔmayɛlɛmalaw ma dɛ, an kan tɛ mɔgɔw ma minnu bɛ k'a tɔgɔ ta ka da u yɛrɛ la ni ka u yɛrɛ kun balo, olu ko tɛ dɛ. Tiɲɛtigi yɛrɛ yɛrɛw kɔni, an bɛ min dɔn, an tɛ min dɔn, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. Ko Ala ka bulondakɔrɔsiw duwa u ye, Ala ka facɛ de bɛnbakɛ cɛw, Ala ka duwa u ye, Ala k'an ka jinɛw kɛ ni ka u kinibolo yanfan cɔ u la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ kɔrɔ k'a fɔ waati banna. Jɛkabaara tun ye damu ye, Aba Jakite musow ka Aba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ale ma. Réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛdi ɲɛmaw hukumu kɔnɔnaw la Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na. Réseau Mamelɔn ɲɛmaaba tonton Bigɛyi Kɔnɛ, radio Tisan directeur, k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Sila, olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Amadu Ture tigiw tun bɛ nɛgɛw karafe la ye. Buguni yan nɛgɛ karafe ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. Ne tun bɛ yan ni ka aw baro ka aw la nisɔndiya. Ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ. O kan to kɔntɔrɔn ne sannen ye, o kan to mandenmori ye, o kan to kɔni fila ye, o kan to dankunna jinɛw ye, k'a dɔn k'a fɔ o kan to manden bolibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Kanubaw, an bɛ aw fo dantɛ aw la, minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ. Gingi dasira tun bɛ yan bi ka taa se karamɔgɔ Berete ma, Fuseni Sangare, k'a dɔn k'a fɔ Yabayokaw fɛ yen, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni ta, ani jɛnɛ. Amadu baro jɛlɛ Buguni kɔnɔ. E ma jɛgɛ falen biri don yɔ bisibilen la Arama ko jamisa tɛ so garankolo la gejuma sa ko bara masuma mɔnsɔnkolo la jeli mamiri jeli o la Buguni karinka jan tɛ so labanin ka ya bɔ miiri na i dɔn sakɔrɔ miiri tɛ so Buguni ka ya toro bara bi jaga sabusa tɛ so.